Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel APDP. U kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma. Reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Festival Grillade de volaille ne y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeons kulokulobaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw dugudugu fo ka taa se kayi a n'a ɲɔgɔnnaw ma
a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la. Nin tako fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025. Terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan Monument Cabral o yɛrɛ la. Aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye, aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye, siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw, aw kana sigi cogo si la, aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille. Ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la, a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76. Plakasuma o tere man ɲi. A ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ. Ni Festival Grillade de Volaille a denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye, président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ. A denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakou ye, promotrice lycée Beydi Kunanji. Mbadew, Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye. Aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. لبيك اللهم لبيك. En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la, agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko Saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ. O de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ. Ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona. O de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ. Nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission. Ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma. Assalamu alaikum. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen
aw bisimila janinga bi jumadoya n'o ye octobre kalo tile 31 ye sanba 2020 ani duuru kunnafoni olu kɛnɛ kan Falaye Keyita bi a yaasa k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ. An ka kuma la kumaba bɛ taa n'a ye yɔrɔ min na bi o ye Kuluba faama sigiyɔrɔ ye. Lasigiden 6 olu ka lasigiden sɛbɛn di jamanakuntigi ma. Funankɛni minnu bɛ yen n'olu somaw fatura n'o ye sɔrɔdasiw ye sa, olu ka tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi san o san tako 4nan o kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la kunungo. Dumunikɛ o yera ko la denmisɛnninw u ye Kuluba fana kɔnɔna yaala kosɛbɛ. Jamanakuntigi an'u masalala minisiriw ni faso ka calatigɛ jɛkulu ɲɛmaw caman b'a kɛnɛ kan. Kiiri k'ale fɛsɛfɛsɛ k'a ɲɛdɔn, kiiri tɔgɔladon sigira an ka jamana kɔnɔ. Baaraw daminɛna kunungo. A ɲɛmaa tun bɛ min ye premier ministre bolo n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye. Faleyakaw u ka san wɛrɛ musaka ka se ka o dɔn min ye chargé des affaires courantes ye n'o ye Alhaji Keyita ye n'ale bɛ maire jɔyɔrɔ la bi. A ye Faleya cɛ n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen wele sa u ka se ka na yaasa ka baara in k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. San ko bɛ kɛ cogo min na n'a musaka bɛ na kɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen k'i ta fɔ a ko la i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na sariya fɛ. Wolomasiri tabaw an na taa olu ka kɛnɛ kan u ka tajiko yɛrɛ gɛlɛya an n'an da don o fana na Falaye min ye Masinakaw fɛ yen ko jɛgɛ tɛ ka sa sisan dɛ. Jɛgɛ bɔlen b'u bolo nka u tɛ ka maa ye sabu ye tajiko ye. An n'an ka kuma kun cɛ sa ni Banjugu Dante ale ka musokɔrɔba ala y'a ka kalifa minɛ a la. N bɛ dugawu don kɛ sa ala ka Fana Kuyate ala k'a dayɔrɔ sumaya. Nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na ko Jaba Sidibe ma ko ani sɔgɔma Falaye. Monsieur le ministre Tchɔnɔ Umar Asi Jalo k'a fana ni sɔgɔma. An ka foli ni tanu bɛ taga ɲɛsin Sori Kɛmɛsoma a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Amudalayi ACI kɔnɔna na. Bayiba mairie du district kɔnɔ k'a fana fo min ye Amadu Gasama ye k'ale fana fo. Janguba n'o ye Bako ye a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Suguba kɔnɔna na k'an b'u fo. Nin waati in na sa Falaye min ye an yɛrɛ ka kɔrɔkɛba ye n'o ye Yaya ye. Y'a fo fana a n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugukaw fɛ yen. Falaye tajiko in n'u ma ɲɛ wɛrɛ ɲini a la a kuma bɛ ka caya dɛ. An ka tila k'an da don a la kuma ale kɔnɔna na nin y'an donkan ye. Falaye bamananw ko ko fɛn min bɛ se ka i kunu kan'a to k'i nɛmuni daminɛ. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko ni maa maa kɔni ye musokɔrɔba ka jeme tɔmɔ Falaye i ta ye muguri gansan ye. N'i ko ko finikolon ka den wolo i b'i sigi ni gari de sɔrɔli ye Falaye. Diɲɛ marabaw, diɲɛ sengolaw, diɲɛ magobatigiw, diɲɛ ninjuru bɛ minnu bolo Falaye olu ko k'u ka jamanaw ka siniɲɛsigi k'o sinsin ka bɛn ni diɲɛ fanw ye. Sɔrɔ bɛ yɔrɔ min, nafolo bɛ yɔrɔ min, ji duman bɛ sɔrɔ yɔrɔ min yaasa olu kɔw ka hɛrɛ min ye u bɛ bɔ jamana o jamana la sa olu kɔni ni tɔɔrɔ ni ɲani ni magwan sugu bɛɛ f'u ka sɔn ka don u dungɔda fɛ. Kabini nin kuma in bi fɔ Falaye ni maaw ti da don a la fo bi bɛɛ lajɛlen yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na. Falaye nin waati laban in na anw bɛ hakililajigi de kɛ ka caya kosɛbɛ. I hakili b'a la k'a daminɛ juin kalo la ka na se août kalo ni juillet kalo ma États-Unis maa tɛ yen min b'u bolo farafinna ko kunna k'u ma min bila ka na Mali la yan. États-Unis seko tɛ yen, dalakan tɛ yen, foyi tɛ yen min ma fɔ an ka jamana maaw ye ko an n'u ka jɛ ko ka baara kɛ Falaye. K'u na kunnafoni d'an ma, u na sɔrɔdasiw d'an ma. Anw dun lamini jamana 2 la ka b'a Falaye olu ka sɔrɔdasiw kɔngɔmanen dɔ ye ka anw bɛlɛ ka anw kɔnɔ. O de la n ko maa minnu bɛ ka taa taji ta, maa minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ ni taji ye, maa minnu bɛ ka taji suɲɛ, maa minnu bɛ ka mɔgɔw namara, maa minnu bɛ ka kurutukurutu kɛ ni tajiko ye Falaye n'u b'a dɔn k'an bɛ min na
u bɛ taji suɲɛni dabila wallahi min bɛ ka jamana in bɛlɛn n'u b'o kalama u bɛ taji suɲɛ u bɛ ɲinɛ o kɔ pewu sabula u bɛ t'u ta kɛ taji tali ye joona ka taa u ka sow kɔnɔ fala ye bilasiralijan tɛ ɲɛnɛfin bɔ dɛ n'i y'i terikɛ ka dileki ye jugu kana fala ye aw fara waati tɛmɛna a mɛnna nansaraw ko min ye Mali ye ko da bɛ kɛ anw ye sunnatanw ye fala ye anw ni États-Unis de bɛ ɲɔgɔn na nin sen k'a sabu kɛ mun ye u nana yan k'an ka jɛ ka baara u y'u ka fɛɛrɛw fɔ an fana y'an taw fɔ fala ye o kɔfɛ u ko an tɛ taa u fɛ fiyewu ko fo na an ma sefa wari $3 ani $6 ɲɔgɔnna sara an y'an kantigɛ da yira u segira u kɔ fala ye o kɔ kan tuguni ale Ameriki kelen ale de ye bataki bɔ a ka lasigidenso la fala ye k'a yira k'a fɔ k'u ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka pankuru ta ko ka bɔ Mali kɔnɔ ko maa si kana bɔ sira fɛ a tɔ tora mun ye sisan sa an ta aw kɛlɛ sa aw ko kunnafoni fɛn fɛn bɛ Bamanci jɛkulu la anw ka jamana kɔnɔ k'aw b'a bɛɛ dɔn a bɛɛ bɛ aw bolo a se bɛ aw ye a bɛ se k'o kunnafoni di anw ka mɔgɔ ma fala ye ni girin kɛra anw kan aw k'aw ka jamanadenw ka bɔ ko dɔ bɛ yen aw m'o fɔ anw fana ɲɛna minɛ n teri ye wara i kana i fana ka kɛ maa ye sɔn ni Faransi dɛsɛra Mali la États-Unis de wulilen don an nɔfɛ fala ye an kana kuma dogo an kana tamaki a la an kana munumunu a kɛrɛfɛ a bɛ kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛkɔrɔ a laban kɛra mun ye sisan k'u ka jamanadenw ka taa fala ye u ma da olu kelen ma dɛ u se bɛ jamana min na Allemagne jamana ka wari mugu de tonnen don États-Unis kaw fɛ n'o y'a ka sanu ye min ye Allemagne ka réserve de sanu ye a bɛ olu de bolo Allemagne fana ko a ka jamanadenw ma fala k'u ka waa wɛrɛ Autriche ni Allemagne olu ye kɔ kelen kɔnɔ jɛgɛw ye sabula ni kɛlɛ yɛrɛ tɛ olu tun tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ Allemagne kan de fana bɛ fɔ ye fala ye olu fana ka lasigiden bɛ Bamakɔ yan hali n'a sigilen tɛ yan n'a bɛ Dakarikaw fɛ yen olu fana k'u ka jamanadenw bɛ yan k'olu fana ka waa wɛrɛ fala ye tiɲɛ don jamana ni diɲɛ magobatigiw olu mago bɛ sɔrɔ la sɔrɔ bɛ sɔrɔ cogo di fala ye u ka maa minnu bɛ baara kɛ anw fɛ yan i ɲɛ bɛ Orange Mali n'a ɲɔgɔnnaw la i ɲɛ bɛ Shell n'a ɲɔgɔnnaw la Faransi ka o baarakɛ ɲɔgɔn 150 de bɛ anw fɛ yan fala ye a sɔrɔ bɛɛ bɛ taa kɔ kan don o don san don o don o sɔrɔkɛyɔrɔw o baarakɛyɔrɔw o maa minnu b'o kɔnɔ minnu b'o ko ɲɛnabɔ o kɛnyɛrɛyew olu tɛ se ka sigi fiyewu ni jamana ma basigi fala ye nin waati laban in na nansaraw ye mun de ye u kun sigilen don ka min kɔnɔ n'u yɛrɛ y'a kolokolo a kɔlɔlɔ fɔlɔ sera u yɛrɛ ma sabula olu de ka baarakɛyɔrɔw jɔra o taji lahawta min bɛ don fala ye n'a bɛ taa kɛ olu ka iziniw na n'a bɛ k'u ka baarakɛyɔrɔw la n'a bɛ kɛ ko e yɛrɛ m'a fɔ ne ɲɛna o don ko ni kuran tɛ yen dɔrɔn ko Malitel ni fɛn ninnu k'u tɛ marise ka ɲɛ ko réseau k'a fanga bɛ jigin wa olu bɛ taji min jeni e ni ne bɛ se k'o ɲɔgɔnna jeni u nana o de ye an yɛrɛ sɔnna k'a fɔ fala ye jɔn ko Ala nin kalo 4 laban in na an ka jamana gɛrɛntɛ taara ka se a ma nka Ala de bɛ ka fara an ka su ni tile wolomasiri taba cɛ dumanw olu fana wulila k'u jɔ ni ɲɛmaaw ka yamaruya ye ka jamana tila u ni ɲɔgɔn cɛ fala ye o wulikajɔ de bɛ ka taatugu kɛ mɔgɔ ninnu na o de dimiko jugu n'o ma bɛn nansaraw ma bi u bɛ k'a fɔ k'u ka mɔgɔw ka taa n'u k'u ka taa fala ye kɔlɔlɔ fɔlɔ ye mun ye o ye maa bɛ yen n'e b'a fɛ ka na jago kɛ Mali la n'i b'a fɛ ka na tɔnɔkantɔnɔ ɲini Mali la n'i k'e ka hakilina kɛ k'i bɛ segin ka na Mali la fala ye e b'i ka kasa cɛ i tɛ na tuguni a siramasuru ye mun ye sɔrɔkɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'olu dulonnen don tubabu la e ka ɲininkali kɛ a caman jɔlen don bi a caman mɔgɔ ɲɛnama bɛ taalen don bi n'i ka sɛbɛnko b'a yɔrɔw la a si tɛ se ka ɲɛnabɔ k'a sababuya kɛ mun ye ko Mali k'o tɛ dana jamana ye tiɲɛ don degun min filɛ nin ni tajiko nana n'a ye fala ye a degun sera malidenw yɛrɛ ma o an kana a fɔ k'an b'o fana dogo bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la kɛnɛ kan bi fɛn fɔlɔ min bɛ yen ni mɔgɔw b'o ye o ye an ka katakataninw ye olu sɔngɔ yɛlɛla moto taxiw sɔngɔ yɛlɛla taxiw sɔngɔ yɛlɛla n'i k'i bɛ taa sanni kɛ bi i b'a sɔrɔ n tɛ san sɔngɔ filɛlen don a ka fala ye o de la Mali jamana ɲɛmaaw fana ye mun fɛɛrɛ sɔrɔ n'an b'a fɛ ka lafiya an k'a to taji ka don o de la kunun ko mɔgɔw ma premier ministre ka kuma faamuya taji min bɛ ka na an joli don fala ye a bɛ taa ta joli de la ka na n'a ye
niw de bɛ ka burun don o don kɛlɛw de bɛ ka kɛ don o don hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw t'a kalama fɛn mun bɛ ka sigi sen na an kama bɛɛ kan ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ degun min kɔnɔna na lawulinkama don nka an bɛ k'an cɛsiri de yaasa an ka bɔ a kɔnɔ maa ma falen minnu bɛ yen n'olu bɛ kow jateminɛ u ko nin ko in kɔlɔlɔ bɛna boli maa minnu kan o ye se tɛ minnu ye don o don minnu bɛ bɔ suko ni dugusajɛ k'u bɛ t'u dayirimɛ ɲini fala ye ka segin ka t'u ka so n'i y'a mɛn i bɛ taa dayirimɛ ɲini i sera ka bɔ i ka da yɛrɛ de fɛ fɔlɔ kuma tɛ ka taa yirimɛ ɲini o degun ye mun ye o ye bolimafɛnko ye o ye tajiko ye o ye gɛlɛya ye o bɛna kɛ sɔrɔw ye fɛnw ye nka fala ye nin degun man k'a to jamana wɛrɛ k'a fɔ jamana dɔ ma k'i ka mɔgɔw k'u ka minɛn cɛ ka taa waati gɛlɛya bɛ diɲɛ bɛɛ sɔrɔ sɛgɛnw bɛna yɔrɔw la tuma caman tremblement de terre bɛ kɛ dugu bɛ ci accident jugubaw bɛ kɛ kɔw bɛ kari baw bɛ kari nka o t'a to maa min ko k'a y'i teri ye maa min ko k'a y'i ɲi ye fala o k'a ka kasa cɛli daminɛ k'a fɔ a ka dugudenw ye k'u ka taa donc anw ka jamana basumalen a masigilen o de ka di olu ye nka a ka d'anw ye ka tɛmɛ olu yɛrɛ ka fala ye anw yɛrɛ b'o fɛ bi ka tɛmɛ olu kan o la an ka ɲɛmaw fala ye u bɛ baara min na o de la n ko bamakɔkaw olu minnu bɛ ka taji kɛ fɛn sugu bɛɛ ye bi olu bɛ ka ko sugu bɛ da mɔgɔw ka tajiko la bi olu minnu bolo k'a fɔ ko u caman bɛ yen k'u bɛ sɔrɔ kɛ nin ko in na a sɔrɔ tɛ foyi ɲɛ u ye maaninfinw joli de b'aw bolo a bɛ ka taa n'o de aw ka so o la min ye waleya in ye u y'u ka laseli kɛ u y'u ka ɲɛfɔli kɛ maa mafalen minnu bɛ yen n'olu ye jateminɛ kɛ lakanako ta nasira fɛ u ko ko basigiba de bɛ jamana in ye fala ye wulikajɔ min bɛ mali sɔrɔ a suw bolo bi a sera ka bamajugale min fa ala kelen de b'a dɔn nin waati in na wa min ye yɔrɔba minnu tun bɛ yen u kun jigi bɛ yɔrɔ minnu kan k'a fɔ k'u b'u to yen ko ka don bamakɔ kɔnɔ fala ye a yɔrɔ belebeleba caman de binna kɔsa in na min kɛra kita sira la fala ye a bɛ da tariku la bamajugale kɛba kelen ma na min segira a ɲɛnɛma donc an ka sɔrɔsiw an b'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la k'a yira an ka jamanadenw na an bɛ diɲɛ janfan kɔnɔ dɛ foyi t'an bɔ an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri tulonkɛ dagalen don fɛn dɔw la olu tɛ bɛn hali o de la n ko gouvernement ka lajɛ dɔw bɛ yen fala ye mun t'a kun bɔ u k'olu dɔw to yen nin waati in na jamana bɛ se ka jɔ ni mun ye u k'u ɲɛsin u ma n bɛ segin a kan fala ye minisiri minnu bɛ yen n'olu bɛ tajiko kunna u ka bɔ ka na kɛnɛ kan u ni maliyɛnw ka ɲɔgɔn ye u ka yɛlɛma don taji dicogo la an ye mun la kɔlɔsi tajiko la fala ye n'o ka jugu u ka budɔnw jɔ bamakɔ n'u ma budɔnw jɔ taji bɛ dɛsɛ tuguni parce que an ye min la kɔlɔsi taji feerebaw taji sanbaw a bidɔn ka ca bi hali n'a mɔbilitigi ye a ka ca bi hali n'a mototigi ye wa n'i taara fana k'i bɛ taa taji san bidɔn kelen fala ye 300 ani dɔrɔmɛ 100 de don nka minnu bɛna san u fɛ station na fala olu bɛ k'a san 5000 4000 ani 500 u b'a feere olu ma ka tɛmɛ e min bɛna k'i bɛna san 3000 la u b'a fɔ k'a tɛ feere ma k'a tɛ kɛ budɔn kɔnɔ sɛbɛn bɛ ɲininka e fɛ nka sɛbɛn tɛ ɲininka ninnu fɛ donc gouvernement ka wuli k'i jɔ station bɛ yen u ka budɔn na feereli jɔ a bɛɛ la fɔlɔ k'a ko sɛgɛsɛgɛ k'a sigi sen kelen kan papiye min bɛ mɔgɔw bolo ko budɔn yamaruyalen don k'a bɛɛ lajɛlen bɔ a ma kuraw ka di a ka segin ka kɛ n'o ma kɛ fala ye taji bɛ dɛsɛ sabula taji bɛ ka ta ka taa don sow kɔnɔ de sisan taji bɛ ka ta ka taa mara station tigi dɔw bɛ fala ye u bɛ taji ta k'a feereli daminɛ ni wagati dɔ sera u b'u ka kuran tigɛ u b'u ka kɔntɛriw faga u b'a fɔ k'u sɛgɛnna u bɛ t'u da o station tigi kelen fajirida fɛ a bɛ na ni budɔn baden k'a k'a kɔnɔ ka taa n'a ye yɔrɔ min ka di a ye ɲɛmaaw ka bɔ u ka yaala u ka station ninnu u ka mɔgɔw bila u kunna mun b'u la kɔlɔsi bidɔntigi ninnu b'u gɛn ka bɔ yen n'u ma budɔnko dabila esansi fɛn fɛn bɛ na a bɛɛ bɛ tunu a bɛɛ lajɛlen bɛ tunu wa baara bɛ kɛ sanjikɔrɔ wara fu ye o la an ko minisiriw ka bɔ u k'u ɲɛsin baara in ma u ka bɔ u ka taa mɔgɔw lajɛ fala ye ne ye fɛn dɔ ye min ye Tour d'Afrique yara oil min filɛ nin BMS kɛrɛfɛ fala ye nin y'a dɔgɔkun 2 ye ne ye mɔbili dɔw ye u juru tɛ ka bɔ a nɔ na hali dɔɔni nka taji bɛ ka feere yen corridor min filɛ nin Atɛtɛbugu sirafara la fala ye même chose nin y'a dɔgɔkun 2 ye mɔbili dɔw juru bɛ cogo min na u juru jan bɛ ten nka taji bɛ ka feere o tuma mɔgɔw jɔkun ye mun ye dɔgɔkun 2 u tɛ taji sɔrɔ donc an k'a dɔn k'a fɔ bi
an wulen no k'an jɔ k'an cɛsiri surasiw bɛ ka baara min kɛ an k'o lajɛ an k'an ɲɛsin jamana ma taji ko in fala ni mɔgɔ min b'a dɔn i tɛ taa kɛlɛ yɛrɛ kɛ yen n'i b'a kalama baara min bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ bi gansan tɛ États-Unis b'a fɔ a ka mɔgɔw ma k'u ka taa o gansan tɛ Allemagne b'a fɔ a ka mɔgɔw ka taa o gansan tɛ Autriche b'a fɔ a ka mɔgɔw ka taa o a dɔ ye min ye hali n'u sago ma sɔrɔ k'an ka jamana kɛ sigana jamana ye ka maaw ban an ka jamana na minnu b'a fɛ ka na baara kɛ k'u lasiga u bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen la fala ye u ka mɔgɔw bi yan dɔw taara dɔw ma taa dɔw bɛ sigana na sabula bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ tɛ kelen bɛɛ ka sɔrɔ tɛ kelen an k'o fana fɔ u la koyi avion tali to bɛ dɔ ye ka taa nka ni dɔ taara o y'i ka ko bannen i tɛ se ka segin a tuguni dɛ donc an ka jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ min na bi fala ye nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na kado don k'a di maliyɛnw ma an bɛɛ lajɛlen ka kado ye nin ye anw minnu ɲɛna ko mɔgɔ ɲɛ t'an na an bɛ ka mɔgɔw suɲɛ an bɛ ka mɔgɔw namara an bɛ ka taji yurugu ka taa bila yen k'an bɛ dɔ bila yen ko don la ko ni gɛlɛya nana anw minnu bɛ k'a suɲɛ k'a ta ka taa n'a ye an ka so aw minnu ye gérants ye aw minnu ye pompisiw ye jamana ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ yen n'u bɛ ka taa bidɔn caman di baarakɛyɔrɔw la fala aw fana b'a la han jamana ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen fala ye olu fana bɛ ka taa bidɔn di station na a bɛ fa ka di u ma an ɲɛ bɛ nin na an bɛ nin bɛɛ kalama calatigɛ jɛkulu ɲɛmɔgɔ ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ k'u da u ka ɲɛmɔgɔw tɔgɔ kan ko ɲɛmɔgɔw ko ten ka taa kɛ an bɛ nin bɛɛ kalama nka i tɛ k'a kɛ maa la dɛ i bɛ k'a k'i yɛrɛ de la ala ka sababu ɲuman d'a ma. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client expansion wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra falai tumutukaw olu ka maa minnu bɛ nin waati in na n'olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don bɛɛ ni keleya cɛfɔ ni kan bɛɛ ma olu ye lajɛ dɔ kɛ lajɛ min ni o bɛ tali kɛ lakanako kan lakanako in sa adamadenw ka hakɛ bɛ se ka tɔbɔtɔ a kɔnɔna na cogo min na maanifinya tɔbɔtɔli baarakɛjɛkulu min bɛ yen ale ye maa 80 fara ɲɔgɔn kan tumutu bɛɛ ni kelenya ko ka kuma fɔ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw tun b'a kɛnɛ kan diinɛkuntigiw tun bɛ laadalatigiw tun bɛ musow ni denmisɛnw u bɛɛ lajɛlen nana sa ka na o hakilina di lakana yɛrɛ olu yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka k'a la cogo di n'olu ye dugudenw ye maanifinya tɔbɔtɔli baaraw bɛ se ka kɛ cogo di min ye jo sariyaw lafasali fana ye ka se ka o ɲɛfɔ u ye nin baara in kɛra tumutukaw fɛ yen bɛɛ ni kelenya ɲinini na basigi bɛ se ka na cogo min na fala ye min ye jɛgɛ ye maasinakaw ko jɛgɛ ko kɔni k'a kɛra kataba 4 ye jɛgɛ tonen don olu bolo maa minnu bɛna sanni kɛ olu yen tɛ n'o ye kiliyanw ye fala ye jɛgɛ belebelew jɛgɛ kwalenbaw maa minnu bɛ bɔ segu ka na minnu bɛ bɔ bamako tɛrɛbɔdaduguw ni dugumisɛnw bɛɛ lajɛlen ko tajiko dɛsɛ kɛlen don ka u se ka na koyi muso minnu bɛ yen sa olu kɔni bɛ k'a dɔw kɛ jɛgɛ wusu ye k'a dɔw kɛ jɛgɛ bɛ se ka ja cogo min yanni a kana tiɲɛ u bolo
ba dun fana falen do o la sa ko fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan yaasa jɛgɛ ninnu bɛ se ka kɛrɛnkɛrɛn cogo min na tajiko kibaruya la fala ye wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da sɔrɔ a suw bɛɛ lajɛlen tulo kan ni wolomasiri taba ni finitigi bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u ka tajitayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw de filɛ nin ye bamakɔkaw fɛ yen petrobama min bɛ sira kɔrɔ n'a bɛ omapu yɛrɛ kɛrɛfɛla la k'u ka taa ye soyati min bɛ misabugu ni jiginna ka bɔ pɔn sabanan kan k'u ka taa ye petrobama min bɛ jikɔrɔ ni para n'a bɛ eralitɛrɛn kɛrɛfɛla la k'u bɛ se ka taa ye katikaw fɛ yen soyati min bɛ kuluba o bɛ a la fala ye petrobama min bɛ fuga la o fana bɛ a la petrobama min bɛ malibugu n'o bɛ sugu kɛrɛfɛ o fana bɛ a la wolomasiri tabaw ka ɲɛma sa ko a ye a yira bamako kan bɛɛ lajɛlen na ni katitaw k'u ka tajitayɔrɔw ko nin station ninnu de don fala ye wa k'a ɲininen no sɔrɔsiw fɛ u kana t'u yɛrɛ bila yɔrɔ wɛrɛ fosi la tuguni k'u bɛ taa taji ta walima ka t'u jɔ k'u bɛ ko ɲɛnabɔ maa ye ko wa ko n'o o ma kɛ ni maa kɔni yira o la ni min y'i sɔrɔ i yɛrɛ o ɲini n'i ma ɲɛ fana k'i bɛ taji fana ta station tɔw la fala ye i taara maaw sɔrɔ bonya ni karama min kɔnɔna na i k'i jɔ o aran fana na i kana taa ko wɛrɛ lawuli ka bila i yɛrɛ kunna ka taa i bila ko ɲɛnabɔ la ko maa si ma u bila o la chef d'état-major ko sa ko a bɛ faamuya ko ɲuman ɲini min ye directeur chef d'état-major ale ni wolomasiri tabaw ka ɲɛma fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen k'u ka nin waleya in a ka bato u fɛ bɛɛ lajɛlen ka a bato yaasa basigi ni lafiya bɛna cogo min na tajiko la fala ye premier ministre ale ye kabilatigiw dugutigiw diinɛ ɲɛmaw ka taa se jelikuntigiw ma fala ye ale olu bisimila kunungo a ko an ka taji min filɛ nin ka na nin k'an joli don han ko joli yɛrɛ de don wa k'a bɛ taa ta tasuma de la k'a ɲini maa welelenw fɛ sa u k'u jeniyɔrɔ f'i kibaruya ɲuman dili la fala ye nin baara ɲɔgɔnna in o kɛra mali sigidaw bɛɛ lajɛlen na min ye kabilatigiw ni tɔntigiw ni musokuntigiw ni kamalenkuntigiw ni dugutigiw ni alimamiw ye u bɛɛ wulila ka ɲɛfɔli k'u ye mali région bɛɛ lajɛlen na gouverneur fɛ jamana ɲɛmaaw ka laseli ani degun bɛ jamana kɔnɔ bi a bɛ se ka kunbɛn cogo min bɛɛ lajɛlen k'i jeniyɔrɔ f'i ka kɔmasegi baara kɛ baara in premier ministre y'a yira sa ko laɲini bɔra général d'armée Asimi yɔrɔ ko ka ɲɛfɔli kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen baara minnu bɛ sen na fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan bɛɛ k'i jeniyɔrɔ f'i yaasa basigi ni lafiya bɛ na wa dugudenw ko k'a ɲɛf'u ɲɛna taji min n'u bɛ k'a kɛ bolokɔfɛ ko ye k'u k'u kɔlɔsi sabula ko min y'an ka jamanadenw ye olu bɛ ka taa ta tasika min na ka na n'a ye sabula chauffeur b'a la cogo min ye wolomasiri tabaw ye olu kɔni a ko kun ye o tajiko hukumu kɔnɔna fala ye o don ko bin taara k'an ka wolomasiri tabaw kan ka maa y'a bingali kɛ u y'a bɛɛ lajɛlen fa k'a ban pewu k'i taa nɛgɛla mara la min ye citerne kelen ye o kɔni taara a ko gɔngɔn fɛ fala ye nka citerne nana a yɛrɛ sɔrɔ kati donda la bingali kɛra yɔrɔ min na kilomɛtiri 70 o de bɛ ale ni citerne taara yɔrɔ min na kati donda la o la sa wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa minnu bɛ kati kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye commandant de groupement gendarmerie ye ale ye ɲɛfɔli kɛ nin ko in na n'o ye Usman Drago ye an ka jɛ k'ale lamɛn Amadu Lasana Konare ka kuma bara la. An ka unité dɔ n'a tɔgɔ ko PESIC a bɛ gendarmerie groupement mixte fɛ Kati donc nin camion ninnu tun bɛ ka escorter ka bɔ Kita ka na Kati donc camion in nan'i yɛrɛ sɔrɔ yan escorte kɔni y'a ka baara kɛ faamaw y'u ka baara kɛ donc u ka ɲi ka fo la donc an t'a dɔn par quel miracle camion y'a yɛrɛ sɔrɔ yan donc PESIC n'o ye Kati unité dɔ ye o de tɛmɛtɔ balila u la u bɛ ka taji lajigin k'a don magasin in kɔnɔ donc u gɛrɛla u y'a ɲɛɲini normalement camion man k'i yɛrɛ sɔrɔ yan taji mun bɛ ka na a jigiyɔrɔ tɛ yan ye donc o ɲɛɲini kɔnɔ u y'a ye chauffeur ni apprenti ani taji tigi yɛrɛ ani magasin tigi u bɛ ka taji ninnu lajigin donc chauffeur kɔni bolila u y'o minɛ maintenant u y'u PESIC mɔgɔw y'u ka ɲɛɲini ta ɲɛ ka don magasin kɔnɔ u y'a ye bidon 89 o de falen bɛ magasin kɔnɔ gasoil la barikon 15 o fana falen don magasin kɔnɔ gasoil la donc an kɔni sera k'an bolo da
chauffeur apprenti magasin tigi ani receleur olu bɛ an ka unité la pour des enquêtes. Bon, camion mon jɔlen filɛ nin ye tout de suite là ça bloque avec la circulation bloquée. Donc an bɛna togoya ɲini ka se n'a ye unité la donc k'an ka enquête approfondie jɔn de bɛ sitani falai k'a ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi gendarmelakaw ni baara banna u na u dantigɛ an ye ni ala sɔnna ma an na o da maaw tulo kan sabula a kuma a cayara kosɛbɛ. Denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u u faw olu fatura kɛlɛdagala fala ye nanzarakan na n'u b'a fɔ ma ko pipi de la nation olu ka jamanakuntigi bisimilali ni u ni jamanakuntigi bɛ yeli ɲɔgɔn ye min kɛ san o san a siɲɛ 5nan baara kɛra nin ye jamana falatɔw ye sa u bɛɛ lajɛlen u nana kuluba min ye jamanakuntigi ye général d'armée Asimi Kunungo n'o ye octobre kalo tile 30 ye baara in kɛra kuluba n'o ye ko in ta ko 5nan ye kɛnɛ kan ye sa ɲɔgɔn dɛmɛ min ye dɛmɛ baaraw ye ka ɲɛsin nin falatɔ ninnu ma an'u ka dɛmɛni bɛ se ka kɛ cogo min na jamana ɲɛmaaw fɛ da donna nin bɛɛ la fala a yirala sa k'a fɔ ko min ye nin ta ko 5nan ye a daminɛna ni tilelafana dun ye tilelafana dun min ni denmisɛnnin ninnu y'o kɛ ani gouvernement maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ premier ministre ka taa se ministre min bɛ kɛnɛyako kunna min ye gouvernement maa wɛrɛw fana tun bɛ yen olu fana nana ani calatigɛ jɛkulu u y'u tilan tabaliw ni ɲɔgɔn cɛ fala ye u ni denmisɛn ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a yirala sa k'a fɔ sa ko min ye baara in kɛnɛ kan ye donbolo kɛra denmisɛnnin ninnu ye u ka carte bancaire o dira u ma o fana kɔfɛ fana min ye jamanakuntigi ye a ye kuluba k'u minɛ ka yala n'u ye kuluba womisɛnw fana na u ka kuma lasela n'o ye Kayatu Sangare ale min yɛrɛ ye lieutenant Mamadu Sangare n'o ye douane maa ye n'o fatura o denmuso ye ale ye a ye jamanakuntigi fo waleya min n'o taara ka ɲɛsin olu ma jamana fɛ k'a ɲini a fɛ sa min ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ ala ka o di jamana kɔnɔna na basigi ni lafiya bɛ na cogo min na a ye donbolo kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di jamanakuntigi ma denmisɛnnin tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale tilalen sa minisiri min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya kunna n'o ye colonel major Asa Bajalo ye ale fana ye jamana ɲɛmaaw fo ka jamanadenw fo min ye jamana ka nin falatɔ ninnu ye u tali la ba la a y'a yira sa k'a fɔ ko baarabaw sera ka kɛ ninnu tɔgɔ la bi fala ye u tɔgɔla so o bɛ ka jɔ min ye kalan o bɛ se ka taa ɲɛ cogo min n'o ye bourse ye o dira u ma jamanakuntigi k'a ye mɔbiliw fana d'u ma fala ye ka taa se ekɔlidenw minɛnw ma yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u ka kalan kɛ ka ɲɛ ko y'a to sa ɲinan min ye denmisɛnnin minnu tun bɛ ɲɔgɔn danw na sa fala ye k'u ye jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ dɛ k'a daminɛ san 2022 la ka na se san 2025 ma u ka jaabiw minisiri Asa Bajalo ko k'u ka jaabiw ɲɛna kosɛbɛ Asa Bajalo ka kumana fana a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi ye sɛbɛn laban min ta fala ye min ye denmisɛnnin 326 k'olu bila pipi de la nation ka gun kan k'o yera tare ye o somɔgɔw bolo sabula o b'a yira ko jamana bɛna n'a jɔ o kɔrɔ nin waleya in k'o ye waleyaba ye min b'a to denmisɛnnin ninnu minnu tun b'u somɔgɔw bolo fala ye bi na o k'a dɔn k'a fɔ sa ko baara min bɛ ka kɛ jamana fɛ ko ɲinɛ ma kɛ maa si kɔ nin sen ta ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kalo bɛnna o la sa maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ ka jamana dɛmɛ nin baara ninnu na fala ye ka taa fara minisiriso kan o bɛɛ lajɛlen jɛra ka donbolo kɛ ka fara jamanakuntigi yɛrɛ ta kan min ye seko ni dɔnko donbolow bɛ a la ka taa se fɛɛrɛ wɛrɛw ma mun b'a to denmisɛnnin ninnu bɛ se cogo min na k'u ka baara kɛ ka ɲɛ jamanakuntigi ale fana ye donbolo dɔw k'u ye fala ye yaasa u bɛ se k'u cɛsiri k'u jija cogo min na basigi ni lafiya o bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min waleya in senfɛ sa denmisɛnnin ninnu caman fala ye u kɛrɛla jamanakuntigi la kelen kelen ka na u ka bankiw papiyew fana minɛ min ye jɔnjɔn minnu bɛ fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ don tɔgɔ la n'u ka bugunnatigɛ k'olu fana d'u ma kɛnɛ ka ye denmisɛnnin caman ni Asimi yɛrɛ y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kuma ɲɔgɔn fɛ min ye kuluba ka t'o yɔrɔw yiru la o baara fana kɛra fara ja ni bɛ kuluba sanfɛ i bɛ Bamakɔ ye ka ɲɛ han kunnama b'a la dɛ awɔ n'i bɛ yen wa denmisɛnnin ninnu filɛ nin fala ye u ma ɲinɛ dɛ fɛn fɛn nana siɲɛ 2 olu bɛɛ ko k'u ta kɛ u ka jouer kɔrɔ ye président nin yɔrɔ in na a bɛ k'u ka carte bancaire de d'u ma ani minnu kan ka taa don ONAPIMA yɛrɛ kɔnɔna na sisan u ka lakodɔn sɛbɛn n'o ye bariji ye o de bɛ ka d'u ma ta fala ye
nin kɔrɔ sa olu fana bɛna taa fara tɔw kan yaasa cogo min na jamana ka jɔ ni u ye fala ye denmisɛnnin ninnu suguya 2 don dɔw bɛ gɛlɛya y'u somɔgɔw sɔrɔ n'olu fatura olu bɛ a la dɔw kɔni bɛ olu ye sɔrɔdasiw yɛrɛ denw ye sɔrɔdasi sugu bɛɛ i kɛra gardi ye o i kɛra gendarme ye o i kɛra eaux et forêts ye o nka a laada ye min ye fala ye f'i ka kɛ kɛlɛda la dɛ nka sokɔnɔ saya t'a la dɛ o t'a la n'i bɛ kɛlɛdaga la ou bien i bɛ poste de péage la sisan o fana olu fana ka denmisɛnninw fana farala ko ka sisan fala ye wuli ka jɔ kɛra olu fana parce que u caman somɔgɔw u kɛra komi kɛlɛdaga de sisan gɛlɛya y'u sɔrɔ yen donc ni gendarme ni fɛnw fagara ɲɔgɔn fɛ o y'a to jamana ɲɛmɔgɔw ko k'olu fana don a la o sɛbɛn fana bɛɛ de taara maa 326 in kura minnu farala kan yaasa sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ka se ka faamuya Asa Bajalo ye nin bɛɛ ɲɛfɔ jamanakuntigi ko nin min filɛ nin ye a sinsinna n'a ɲɛcogo ɲuman fala ye o ye ka so de jɔ u tɔgɔ la o so de bɛ ka jɔ bi o la sa u na taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen sisan ka to ka n'o so banna pewu u bɛɛ bɛ yɛlɛma o kɔnɔna ye Kuluba kununko nin de kɛra an bɛ to Kuluba fala ye lasigiden 6 olu fana nana n'u ka lasigiden sɛbɛn ye lasigiden sɛbɛn in a nana di jamanakuntigi ma kununko alamisa min ye lasigiden ninnu ye ka kɔni ye o kun ni Ablaye Job tun ye ɲɔgɔn ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan kununko jamanakuntigi masurunamaw caman olu fana tun bɛ baara in kɛnɛ kan fala ye lasigiden minnu nana sa an bɛ se k'a fɔ min ye maa min nana Pakistan tɔgɔ la n'o ye République islamique de Pakistan ye o ye Khalid Hussein Khan Goudagore ale sigiyɔrɔ kan ka bɛɛ Algérikaw fɛ yen ma ale kɔfɛ sa min nana sa o ye Dr Gabor Levent Saraki ye ale sugandira Hongrie fɛ a fana sigiyɔrɔ bɛ bɛn Algérie ma fala ye min nana o kɔfɛ sabanan na sa o ye Ardia Vikaso Kono ye ale ye Indonésie ka lasigiden ye ale sigiyɔrɔ bɛ bɛnnen don Dakar ma maa min nana o kɔfɛ sa o ye Ursula Farangiren ye ale sugandira jamana min fɛ sa o ye Autriche ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don Dakar ma maa 6nan sa o ye Edouard Dungafiya ye ale ye Burundi ka lasigiden ye ale sigiyɔrɔ bɛ bɛn Abuja ma n'o ye Nigérakaw fɛ yen fala ale kelen jamana 9 ale o de lasigiden ye baara in jamanakuntigi a n'u bɛɛ tilara ka kuma kelen Mali ni taabolo min b'an bolo nin waati in na u n'an bɛ se ka baara kɛ cogo min bonya kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen k'i ta sɔrɔ bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na kuma ninnu ye tali kɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ɲininiw fɛ fana fala ye anw ka taabolo n'an ka tabiya kuraw olu fana o ɲɛfɔriw ye n'an bɔra Kuluba an bɛna CICB kɔnɔna na fala ye kiiri tɔgɔla don o sigira kununko ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye général de division Ablaye Mayiga ye premier ministre a ye kuma ta fala ye a ko min ye kiiri ye n'o ye sariya ye k'o tɛ kodenni ye jamana kɔnɔ ko jamana ni o dɔ de ye kiiri ye o la minnu bɛ kiiri tigɛ baaraw kɛ fala ye u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ maaw fana ni kan jɔyɔrɔ min bɛ u la jamana kɔnɔ o kan k'a to min ye an ka tabiyaw n'an ka taabolow n'an ka maanifinya kɛcogow ye u kan ka o fara u ka baara kɛcogow kan yaasa ka se ka ni kura don an ka kiiri la ka danaya don u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ premier ministre ka dakuruɲɛ kɛlɛ fɔlɔ kɛra nin ye fala ye baara in daminɛni la i b'a dɔn k'a fɔ ko ka bɔ san 1999 na n'o bɔra la nin jɛrɛ ɲɔgɔnna tun ma sigi an ka jamana kɔnɔ nafa min bɛ na sa o de ye k'a fɔ kiiri yɛrɛ bɛ dabolo min na bi an ka jamana kɔnɔ kiiri tigɛlaw kiiri bɛ boli minnu kan maa minnu ka baara don a bɛɛ lajɛlen welelen don kana sa ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan hakili jagabɔ hukumu kɔnɔna na yaasa degun min bɛ kiiri ko yɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ fala ye a bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ cogo min maa min bilara ko in ɲɛnabɔli la sa o ye Boubacar S Jara ye ale ye a commission d'organisation a ɲɛmaa ye min ye ministre Mamadou Kasoge o ka secrétaire général fana don a ko k'u ka laɲini ye min ye maa bɛ yen ko e kɔni kiiri ko bɛ sima fala ye i kana to kɔfɛ dɛ na i ka n'i da don kuma in na kɛnyɛrɛye tigilama jago tigilama kunnafonidila fasodenw ka tɔnw min ye baarakɛlaw ye CNT maaw ka taa fara gouvernement maaw ka fala ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ syndicat kɔnɔna na école karamɔgɔ tɔnw muso tɔnw denmisɛnnin tɔnw ko bɛɛ ka na k'i da don baara in na sabula olu ye laɲini mun kɛ fala ye o ye 413 ye o laɲini 413 u bɛn'o de da yira maaw la u k'u hakili jagabɔ a kan yaasa u ka bɛnkan sigi sen kan bɛnkan in sa yanni ale yɛrɛ kana ka sigi sen kan a yira k'a fɔ sa ko kiiri bolofara minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan k'a daminɛ septembre kalo sale tile 29 na ka se a tile 30 ma fala ye
u ye baara kɛ koyi min ye cour d'appel mun bɛ bamakɔkaw fɛ yen baara kɛra o kɔnɔna na k'a ye cour d'appel ka taa fara mɔpti ta kan olu bɛɛ lajɛlen y'u hakilinaw di min ye forum ye fala ye a kan ka kɛ sira ye sira min b'a to sariya yɛrɛ maliyɛnw b'a fɛ ka taa sira min fɛ a ka o ta baara minnu bɛ se ka kɛ san 10 nata la k'o fana sigi sen kan bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ kuma tɛ bibi na minɛn kura minnu nana n'o subahana mansinw ye ka taa se bɔlɔlɔ sanfɛla baaraw ma olu bɛ se ka kɛ cogo di fala ye premier ministre a y'u ɲininka han a ko kiiri a jɔyɔrɔ ka bon a kan ka yɛlɛmabaw kɛ min ye jamanadenw ka se ka dɔ fara u ka danaya kan wa k'a b'a ɲini u fɛ fala ye u k'u ɲɛsin fɛn min ma kosɛbɛ o ye dugukoloko ye han ko dugukoloko kiiri ko ni o ma jate minɛ k'a bɛna na ni bɛnbaliya ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ caman na dugu caman na kabila caman na sabula ko dugukoloko kuma ka ca kosɛbɛ premier ministre a k'u ma fana fala ye bɛn ni kelenya sinsinni o y'olu kiiritigɛlaw ye ko maa ma se maa k'o fɔ u ye sabula olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ o jɔyɔrɔ ye min ye nka u ka dɔ fara a kan yaasa min ye jamana yɛrɛ ye a bɛ ka min ɲini bi a ka siniɲɛsigi kama kiiri ka kɛ o donna ɲuman ye a ko nka ko ɲininkali kelen fala ye ko kiiritigɛlaw wo u donfini mun bɛ yen bi na n'an b'a fɔ ma ko toji ani maɲɔgɔlɔn tɔ minnu b'u bolo ko yalama k'u bɛna na to kan wa ko sabula min ye mali jamana ye an fana kan ka hakili jagabɔ kɛ ka finiko in jate u bɛna belebeleba in bila a ko sa ko k'a lajɛ fɛɛrɛ ka sigi o ko ka se ka ɲɛnabɔ premier ministre y'a ka kuma kuncɛ ni min ye fala ye a ye a ka ministre fo n'o ye mamudu kasoge ye a baarakɛ ɲɔgɔnw kiiri sigilamaw k'a daminɛ anw minnu ye juge d'instruction ye fala ye ka taa tɛmɛ an ka procureur la fo ka taa se an ka procureur général baw ma fo cour suprême ɲɛma maa maa bɛ yen polisisow la brigadiw kɔnɔna na enquêteurs ni fɛnw ko k'a bɛɛ fo sabula nin bɛɛ lajɛlen de ye kiiri ye sɔgɔmada in na an yɛrɛ bɛ adama kati jalo fo bisi kɔnɔna na baarakɛlaba dɔ fala ye a fana bɛ dibi la a bɛ dɔ la ye ka taa an ka cɛden ka yɔrɔ fanfɛla fana na min ye poli ye k'olu fana brigade maaw k'olu fana fo ka baara n'u ka cɛsiri don o don timinandiya ani wulikajɔ maaw la faamuyali ko ɲuman o hukumu kɔnɔna na fala ye kiiri sira ka ca dɛ isiw b'a la commissaire priseurs b'a la a tɔgɔ ye di substituts bɛ a la greffiers bɛ a la i bɛ ye polisiso la a fɔra ma ko brigade de recherche nin bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri la OPJ n'o ye police judiciaire ye nin bɛɛ lajɛlen de bɛ a la fala ye i ka bole ninnu o i ka fɛn nin bɛɛ de bɛ kiiri hukumu kɔnɔna na ka taa se hali surveillant de prison ma n'a b'a fɔ ma ko kasobon gardien ninnu bɛɛ lajɛlen ye kiiri kɔnɔna de ye donc ko k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan an ka kiiri ɲɛnama sɔrɔ k'a daminɛ duguma fo sanfɛ baara in kɛkun ye o ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na sa an ka dugu jamana kɔnɔna kibaruyaw olu la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye fala ye an bɛ taa Keɲeba cercle kɔnɔna na n'an sera ye an bɛ dabiya sira minɛ nka an bɛ dabiya to an numan fɛ an bɛ faleya sira ta fala ye kulu yɛlɛ ni kulu jigi kɔti ni kabakuruw cɛla sa an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ faleyakaw olu fɛ yen faleya kunungo fala ye n'o ye nin kalo tile 30 ye min ye maire ye n'o o ye gestionnaire des affaires courantes ye Alhaji Keta ale wele bila bɛɛ lajɛlen ma mairie kɔnɔna na faleya min ye préfet ye ale nana ko in kɛra ale ɲɛna
nka ko ɲɛmaya tun bɛ monsieur le maire yɛrɛ de bolo sabula dugudenw la kuma ni san musaka san wɛrɛ musaka ka fala ye o ye maire ka baara ye maa maa bɛ yen ko bɛ faloya tɛmɛdugu ni bolomada dugu la ka taa se dugutigilakaw ma musokuntigiw kamalenkuntigiw kafo ɲɛmaw jeunesse ɲɛmaw ka taa se kɛnɛya baarakɛlaw ma a y'a bɛɛ lajɛlen wele aw ka san wɛrɛ musaka a kan ka kɛ nin ye aw yɛrɛ ko cogo di an ka mun fara kan an ka mun bɔ a la ni wari nana sɔrɔ an bɛ mun baara kɛ n'a ye fala ye Alhaji Keita a ye kuma di bɛɛ ma maaw kumana k'a daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ min ye bɛnkan ye a bɛɛ lajɛlen kurukura k'a kɛ sɛbɛnba kelen ye nin ɲɔgɔnna lajɛ k'a famana ka kɛ faleya kɔnɔna na sabula mun na jamana ɲɛmaaw olu ka laɲini dɔ de ye nin ye n'a ma ɲɛ k'aw bɛ fɛn o fɛn kɛ jamanadenw tɔgɔla fala ye a ye u labɔ a kalama u k'u da don a la k'a kumaw fɔ u yɛrɛ ka ye u kungo kumaw la kuma dɔw la o ka ɲi o la sa min ye Alhaji ye yaasa ka se ka ko in sinsin ale kɔni ye a ko ɲɛnabɔbaa n'a labɛnbaa fana ye a ko ɲɛmaa tun b'ale bolo nka a ka ɲi min ye sous-préfet ye o ka na o ka kɛ kɛnɛ kan n'o ye Seydou Kulubali ye ko kɛra o ɲɛna baarakɛla minnu bɛ mairie kɔnɔ ka taa se duguden tɔw ma ni Ala sɔnna a ma nin jaw n'o o ye a video ye an na tila k'o yira maaw la Gawokaw fɛ yen fala ye taabolo ɲuman minnu bɛ Gawokaw bolo u y'olu kɛ fɛɛrɛ ye k'o kɛ baarakɛla ye k'o don sɛbɛn dɔ kɔnɔna na sa yaasa a bɛ se ka Gawo sigida maaw mago ɲɛ cogo min o la sa min ye nin taabolo ɲuman ninnu ye du kɔnɔna na sigidaw kɔnɔna na minisiriso min bɛ sa ni o kɔni bɛ sɔrɔko ka humu kɔnɔna na ale ni UNICEF ni Banque mondiale olu de ye sɔgɔrɔba dondoli kɛ nin na yaasa min ye togoda la sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka yɛlɛmaw kɛ ka se ka yiriwali baaraw kɛ ka dugudenw bilasira u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u y'o kuma kɛ an bɔra Gawo an bɛ taa Kayikaw fɛ yen an yɛrɛ tɔgɔlafɛnw k'olu yiriwa k'olu dun ni o ye consommé local ye fala ye ale ta ko 6nan baaraw kɛra Kayikaw fɛ yen min ye ko kurumukarili ye sa Kayi gouverneur ni o ye général de brigade Musa Sumare ale yɛrɛ tun bɛ ko kɛnɛ kan min ye togodala seko ni dɔnko ye sa ka olu bila ɲɔgɔn daw na yaasa fɛn ɲɛnama minnu mana sɔrɔ olu ka se ka yira bɛɛ la baara in kɛra Kayi ale chambre de commerce kɔnɔna na a kɛkun ye min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bolola baaraw kɛ n'olu bɛ bayɛlɛmaliw kɛ ni minnu bɛ baloko ta nasira fɛ ani sira wɛrɛw fɛ u kana se ka na n'u ka seko ni dɔnko ye bɛɛ lajɛlen k'a ye Kayikaw fɔlɔ olu ka k'a sanbaw n'a dunbaw ye maa sɔrɔ ka sɔrɔ ka bɔ u nu ma an sɔngokaw fɛ yen fala ye n'o ye jɛgɛ faaba ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo olu ta kuncɛ nin kalo in tile 29 waleya in senfɛ sa o kɔni ye malo n'o ye kilo 50 ye kilo bidɔn 5 ka taa se spaghetti carton ma ani enveloppe belebele maa min ka kɔrɔ ni an sɔngo bɛɛ ye n'o ye Adama Aluseni ye san 98 u taara o donbolo kɛ ale ye muso min fana ka kɔrɔ ni bɛɛ ye u y'o ɲɔgɔnna fana di o fana tigi ma fala ye min ye waleya in ye sa e ko musokɔrɔba yɛrɛ tɛ wa musokɔrɔba do koyi a tɔgɔ de ko Adama Aluseni a si ye san 98 ye ale de ka kɔrɔ ni an sɔngo bɛɛ ye donbolo taara k'a ye wa waleya in o fana kɛra min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo a kun cɛlen ye olu fɛ yen Burɛmukaw fɛ yen fala ye ko min ye kalata sɛbɛn ye a ko gɛlɛyalen n'o ye kosɛbɛ sabula min maaw tɛ taa nin na kosɛbɛ to kalo tile 28 k'u ye jateminɛ min kɛ sa o ye k'a fɔ maa 22 olu ko k'u bɛ yɛlɛma don u ka sigiyɔrɔ ko la min ye maa 26 olu tɔgɔ bɔra lisi la maa 37 olu kɔni taara nka kɔrɔlen ko jama ka ca ni nin ye Burɛmu sabula politiki ko ma nɔgɔ yen kosɛbɛ nka min ye politiki mɔgɔw ye komi olu sen t'a ko la ni sen in o de la sa ko min ye a ko ma kɛ koba ye ten kosɛbɛ nka min ye baara ye sa ale kɔni bɛna to sen na sabula a kan ka kun cɛ nin kalo in tile 30 o tɛ bi yɛrɛ ye wa ko a kan ka kun cɛ o la ni Ala sɔnna a ma nka o kɔni y'a yira sa k'a fɔ u ma gɛlɛyaba sɔrɔ mɔgɔw de mana i n'a fɔ kɔrɔlen a bɛ kɛ cogo min na Burɛmu ale kɔnɔna na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 Ala ka o yira an na bi juma Ala k'a timiko ɲuman d'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ bato min k'a kɔnɔ Ala k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ Ala k'an ka jamanaw basigi Ala k'an ka jamanaw suma si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala ka hakilina ɲuman di pɔnpisiw ma Ala ka hakilina ɲuman di tajitalaw ma Ala ka hakilina ɲuman di maaw ma maa minnu kɛlen ka yuruku ni namara sigi nin ko in kan u ka segin u yɛrɛ ma u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ ka mɔgɔw joli o de ta ka taa yuruku ni namara aw kɛ ni a ye a k'an bɛɛ ni Ala sɔnna ma bi su in na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 0
tan ni kelen mugan walima 80 fu ni fu tan ni kelen mugan ni fila walima 98 tan ni wolonwula 36 75 ngo 98 tan ni wolonwula 36 45